Malactif les dema bele gele folo no nyoro ni aba fo o bismillah e fo 3 minutes kon la bi la sem bambulu ka damo te doray ayela ka fo mali ko ni centre la no ye anga chamache yan fo ko ni ayela ka fo ko terrorisme ko ni mena na afrika farabu ataki nyogone ko ni gayi fantela la bar sa o no système ko la sisano am beba jene ba kala maka ko samia ko ni sudiana o kon la ni e mami ko boda ke beti ka chan ko no nyoro yero ko ni mala précisément oui piège ko ni blabla ka explosion blay no mi ba to minuna ke to tama le mana yera ka oui e ko ni e bonne ko no la ko ya ke to ko ba do la ko salina o ta to la ka chan ko na la a se won der la min no ko ni ka ayi ani ko ni tura la o kera no betra no wa fo ma ko min do be no no betra yoro la ko sirifla bundi ko e won kera o yoro ni la o bone ko fe ke ba mu sela mo lu ya la ka fo ko zone do ko ni no fi Niger ko ni fa kala fe zone ko ni ye ma ko ni ka irrigation yoro di o ko na la a fora ko teme sila ko ni ga dogo balsa teme sila specific be ko ni bela de ne won be yorena sila do be no sina ma be teme no sila do be no e mo tugu be teme no mo du tugu fana no ga sila u ko ni so no di la ko bela de ne ki jantu yela la e nyolo ko ni malala ani of the Niger ko ni fa fe of the Niger kanu ko ni sin yoro yoro ma bela de ne ko ni ka président ta min yele itakamatoro ikaji dimnanu ke minu ko ni be soro yino o yuka système kuro we mama chuka système kuro ko ni we la sem kuma molu ka do ma bi o le ni ama fo o kambe